arajo joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndon in na sankura kalo fɔlɔ n'o ye janvier kalo ye san 2025 ale tile 6 o ye bi ye san 2025 an balima arajo joliba lamɛnbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an minnu fana bɛ k'an lamɛn arajo joliba ka segukaw fɛ yen min ye sikasokaw ye an tɛ ɲinɛ aw kɔ an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o y'an ka page facebook ye joliba fm an b'aw fo yen nɔ fana min ye canal plus sanfɛ n'i ye taara yen nɔ i bɛ arajo joliba fana sɔrɔ yen n'i ye numéro 866 n'i y'o kɔri i b'an sɔrɔ yen walasa k'an ka jɛmukanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin y'an sigilen aw ka jɛmukan kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ kunnafoni di gafew olu lakali kɛnɛ limanaw ni ladala jɛmukan ye awa an k'u famana ɲɔgɔn ma tile damadɔ kabi awa sankɔrɔ laban na san 2024 o kuma nin y'an sigilen an kɛlen k'o ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura ye san 2025 ale kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan kuma an bɛ dugawu de kɛ sa an balimaw an minnu b'an filɛ don o don ani an minnu b'an lamɛn k'a fɔ yafa bɔrɛfa an b'o da aw kɔrɔ sabu kuma kɔni ye toden de ye ni dɔ ta dɔ kun bɛ bɔ n'i ye dɔ fɔ o na digi dɔ la walima n'i ye dɔ fɔ o tɛna bɛn dɔ ma nka an ka laɲini t'o ye ni fɛn fɛn bɔra da n'o ma bɛn o ye fili ye an fanfɛla la nka dabɔkun de ye aw jamanaden minnu bɛ yen n'a b'an lamɛn n'a b'an awa sigi k'an ka jɛmukanw lajɛ walasa an ka se ka aw kunnafoni ko ɲuman na o de ye an hami yɛrɛ ye nka a ma dabɔ ka don maa wɛrɛ gasi la ni y'an sigilen o de kɛnɛ kan jɛka baara don bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔ Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoni lase aw ma a balimakɛ Amadu Jalo k'an bila an ka bɔlɔlɔw sanfɛ min ye Augustin Chobi ale bɛ yen ani Musa Hayidara ani fo ka taa se Isa Jɛbikile ma olu bɛ k'o baara kɛ limana o kuma na an b'a fɔ yen na aw bisimila kunnafoni di gafew bɔra gafe 3 an garijɛgɛ donna o la bi fɔlɔ ye Eko ye ale bɛ yan min ye le soir de Bamako ale bɛ yan min ye Nouvelle Horizon ye kunnafoni kɔni b'u kɔnɔna la an bɛna minnu lakale sisan aw ka faamuya kama o kuma na an b'a fɔ yen na aw bisimila limanaw an b'a daminɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye min ye les Echos welewele limanaw a kuma na Seyidu Fane ni y'ale ka fasiri ye Eko kɔnɔna la bi limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye n'o ye premier ministre kɔrɔ ye awa Choguel kɔni ko maa bɛ se k'a fɔ Choguel ɲininkali min kɛlen bɛ n'a sɔrɔla kumakan fila kuma fila nka mankan fila de bɛ kuma in na a bɛ n'a fɔ ni maa min awa ni kuma fila de b'i da nka u tɛ kelen ye fasiri de bɛ k'o ɲininkali kɛ ko kabi awa Choguel Kokala Mayiga kaba a bɔra fanga in na n'o ye premier ministre baara ye novembre kalo tɛmɛnen san 2024 awa Choguel Kokala Mayiga k'a bɛ n'a fɔ a ye taabolo kura wɛrɛ ta politiki bunakun kan hali n'a sɔrɔla ko Choguel awa k'a to gouvernement ɲɛmaaya la kuma minnu tun b'a da o ni sisan kumaw limanaw cɛ ka jan dɛ ko nin cɛ in kɔni awa nin waati laban ninnu na ale kelen de tun bɛ awa furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw lafasa fo lafasa ko cɛ ɲuman na nka o maa kelen in fana limanaw kuma minnu bɛ a da bi ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma ko b'a yira k'a fɔ awa ka tɛmɛ ni furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka baara taabolo ye awa ani n'i y'a lajɛ n'a yɛrɛ ko mɔgɔw minɛ ka datuguli min n'o bɛ senna ko o ni ka jamana mara ni siran ye awa ko o tɛ jamana maracogo ɲuman ye fasirikɛla n'o ye Seyidu Fane ye a y'a yira k'a fɔ Eko kɔnɔna la ko ni dun y'a lajɛ limanaw a ma mɛn yɛrɛ waati jan ko tɛ o ko Choguel Kokala Mayiga awa ko ale tun bɛ premier ministre siège kɔnɔna la waati min na ko a tun bɛ ale yɛrɛ de ko furancɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni fɛɛrɛ min ye ko fɛɛrɛ in maa si man ka o lagosi ko wa ko furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw awa a tun b'olu lafasa i mana taa kɛnɛ o kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ Choguel tun b'olu lafasa ko wa ko maa si kana kɛ kumakɛbaa ye ka bɔ jamana yɔrɔ wɛrɛw la walima awa politiki nasiraw la awa jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ ka baara kɛ n'o ye ko awa maa kun tora i yɛrɛ ma k'a fɔ k'i bɛ o kuma lakari Choguel fana kunna bɔ i kama k'i lakari limanaw o Choguel kelen in halisa k'a to fanga la limanaw awa ale ka kumaw de tun bɛ tali kɛ kuma bɛɛ ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan basigi jamana mago b'o de la ko mɔgɔ kana kɛ sababu ye furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kelen bɛ ka baara min boloda ka se ka o baara in ka o tiɲɛ nka bi limanaw bi ni kunun tɛ kelen ye ko bi awa baaraw bɛ ka kow yɛlɛmana kow ye taasira minnu ta ko kuma minnu bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga da ale ni furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɔni cɛ
awa kuma ninnu limana kuma ninnu cɛ ka jan kosɛbɛ. N'i y'a lajɛ kɔsa in na a ka bɔli laban in na a ka kuma laban minnu kɛra o kɛra a ka politiki tɔn n'o ye MPR ye waati min na olu taara sankura foli kɛ a ye. Choguel kɔni da don kosɛbɛ furancɛla fanga ka baaraw taabolo la. Jalakili kɔni ka dɔgɔ a ma min ta ka ɲɛsin jamana marabaaw ma. N'i y'a lajɛ ko o jalakili ninnu kɔni a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka sabu Dr Choguel Kokala Mayiga ɲininkali minnu ni maa bɛ se k'o kɛ i yɛrɛ la o ye k'a fɔ ayiwa Dr Choguel Kokala Mayiga ale min tun bɛ yen n'a tun bɛ fanga la waati min na o tuma na a tɛ fanga de la sisan wa ni nin kuma ninnu bɛ a da o ye ɲininkali ye. Yalima Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ de bɛ fɛ ka taabolo kura ta walima a bɛ fɛ ka politiki taabolo kura de ta Mali kɔnɔ wa. Nin bɛɛ ye ɲininkaliw ye maa bɛ se ka min kɛ i yɛrɛ la k'a sababu kɛ a ka bi kuma minnu bɛ yen n'o bɛ ka bɔ a da limana premier ministre kɔrɔ ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma n'a yɛrɛ kɔni kungo ko Mali ka yɛrɛya n'o ye souveraineté ye k'o tɛ tɛrɛmɛ fɛn ye maa fɛ nka bi in na ko o Choguel kelen kuma min b'a da a ko jamana tɛ se ka mara ni siran ye. Jamana tɛ se ka mara ni siran ye limana o bɛ mun ko fɔ ko bi in na Choguel Kokala Mayiga y'a yira k'a fɔ ko jamana marabaaw u bɛ maa minɛ min na walima mɔgɔw bɛ ka minɛni min kɛ ka don kaso la k'o bɛ n'a fɔ o ye siran dɔ de ye ko jamana tɛ se ka mara ni o taasira ye. Limana a ko mana kɛ cogo cogo Fasiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko don min tɛ bi ye tiɲɛ na dɔ sabu waati yɛrɛ tɔgɔ filanan de tɔgɔ ye ko tiɲɛ don min tɛ bi ye Choguel n'a sɔrɔla politiki taabolo kuraw de b'a bolo walima a bɛ ka nin kɛ nafa wɛrɛ de kama walima ko Choguel a bɛ fɛ ka politiki bɛɛ dun b'a dɔn politiki taabolo kuraw de bɛ politiki ko la an ka jamana kɔnɔ bi ni Choguel b'o sira kan waati kɔni de bɛ se ka o danganamaya ye. Nka limanaw ka se ka kuma in dafa Choguel ko kuma in Soir de Bamako fana da donna a la sabu Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ kuma kelen politiki ko bunakun dɔrɔn tɛ Choguel ka kuma minnu ni a ye jalaki bɛ furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw kan limanaw kuma wɛrɛ de bɔra ka bi ale Choguel Kokala Mayiga kelen nɔfɛ limanaw wari tunu ko kuma Soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔla Choguel ko jamana tɛ se ka mara ni siran ye ko i tɛ se ka bɛɛ lajɛlen minɛ hali n'a sɔrɔla i ye bɛɛ minɛ ka don kaso la nka ko jamana marali ni siran ye limana o tɛ se ka kɛ jamana mara taabolo ye dɛ. Min ye mouvement patriotique pour le renouveau MPR a politiki tɔn ɲɛmɔgɔ premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga limana a ka laadala foli min n'o tɛmɛna ni a ka politiki tɔn ni ɲɔgɔn cɛ limana kuma gundo caman de walakara a donni kama. N'i y'a lajɛ limanaw a kɛnɛ ka ye yɔrɔ kɔsa in na min ye bureau du vérificateur général ye ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ cakɛda dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko agence de gestion de fonds d'accès universel n'u k'a ma ko AGFO k'a daminɛ san 2020 ka n'a bila san 2023 la limanaw a jala k'a fɔ bureau du vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ o waati kɔnɔna la a bɔra ni rapport dɔ ye n'o ye gafeba dɔ ye limanaw k'a jala k'a fɔ ko musaka dɔw kɛra ye musaka minnu bɛ yen n'a kɛ cogoya ma ɲɛ ko Choguel premier ministre kɔrɔ in a tɔgɔ bɛ o la nka Choguel ma sɔn kuma in ma a ye kuma in a ma sɔn a ma a y'a nkalontigiya a ko ale tɔgɔ tɛ se ka ye o la Choguel tilala k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɛra min ye bamanciya wale la Mali kɔnɔ yan a ka sɔrɔ ka i da don o fana na ko maliden minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan i b'a sɔrɔ jamana wɛrɛw de bɛ tɛmɛ ni olu ye n'o tɛ ko Mali n'i ye basigibaliya y'a kɔnɔna la bi n'a ma kɛ jamanaden wɛrɛ ka janfa ye jamana tɛ se ka ye gɛlɛya sugu dɔw kɔnɔna la limana o kɔfɛ Choguel Kokala Mayiga ka sɔrɔ k'i da don AGFO ko in na n'a ko AGFO min filɛ nin ye n'a bɛ k'a fɔ ko miliyɔn 30 ɲɔgɔnna 35 k'o tununa yen nɔ ko ale Choguel tɔgɔ b'o la min ye bureau du vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ Choguel ko k'ale bɛ min fɔ malidenw ye k'u sigi k'u miiri dɔɔni u ka hakili minnu dɔɔni dɔrɔn ko AGFO ko kuma min filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ ko miliyɔn 35 tununa ye ko AGFO ye ale yɛrɛ ka bolokɔnɔfɛn de ale de y'a sigi waati min na ale tun bɛ cakɛda min n'u k'a ma ko AMRTP jamana AMRTP Choguel ko ale bɔ waati AMRTP la ale bɔra ka miliyari 60
o de to a kɛsu kɔnɔna la o miliyari 60 la miliyari 37 limana ko tun bɛ AGFO yɛrɛ de ka bolo ka ye a ka baara kɛ ni o ye ko cogo di Choguel ko ye ɲininkali de kɛ ko cogo di ale premier ministre kuturutɔ san 4 k'o kɛ premier ministre la ko ale ye miliyɔn 35 suɲɛ yɔrɔ o kɔni hakilima yɛrɛ fana tɛ se k'o faamu dɛ limana Choguel ka sɔrɔ ka kuma laban ni min ye ko malidenw an ka kɛ kelen ye kelenya in ani ka fara ɲɔgɔn kan jamana in bɛ se ka bɔ bamanciya wale kɔnɔ cogo min na o de bɛ an nafa dɛ n'o tɛ ko nin kuma ninnu Choguel ko nin tɛ se ka kɛ kuma ye min bɛ se ka kɛ ale nɔ ye jamana o kuma de ye nin ye e ko welewele ani Suwa de Bamako bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma in na aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta limana o ye n ka fɔ Nouvelle Horizon ye a kumana limana Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔ yan n'an ma farati limana n'an ma sɔn ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn faamuya Mali diinɛ ko walima diinɛ fila ka fɔ ɲɔgɔn kɔ Mali la bi a ko bɛ sen na dɛ sabu ko n'i y'a lajɛ alimami dɔ bɛ yen n'o ye Imam Abdulaye Koyita ale ye ɲɛfɔli kɛ min ye révérend pasteur Samake ale kɔni fana ye yafa deli de kɛ silamɛw ye limana mun de nana ni nin bɛɛ ye k'a fɔ chrétien ka bɔ ka yafa deli silamɛw fɛ walima silamɛ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ale ye kuma min fɔ k'o ɲɛfɔ ko ale ka kuma la ko basi min kɛra a kɔnɔ ko ale ma dabɔ a kama limana Nouvelle Horizon ka kuma la bi ko min ye san 2025 daminɛ in ye min ye silamɛ diinɛ mɔgɔw ani chrétien diinɛ mɔgɔw limana san daminɛ in a kɛra fɔɲɔgɔnkɔ dɔɔni ye sabu ko min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité limana fangabulon min kiribulon min ɲɛsinnen bɛ bɔlɔlɔ kana la kuma jugu minnu bɛ fɔ walima fɔɲɔgɔnkɔ kuma minnu bɛ fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la ale de sigilen bɛ k'o ko ɲɛnabɔ tarata décembre kalo tile 31 san 2024 kana bila juma na janvier kalo tile 3 san 2025 la min ye imam wajulikɛla Abdulaye Koyita ani révérend pasteur Michel Samake k'olu kɔni ka kuma bɔra u da kuma minnu bɛ yen ni y'a kɛra basigi kuma ye ni kelen ko ale ma faamu ale ka kuma min fɔra o ma faamu kelen y'a yira k'a fɔ ale kɔni na yafa de deli o yafa kɛra jama ɲɛma ka kuma min bɔra da k'o yafa deli kɛ nka hali n'a sɔrɔla limana a fɔra k'a fɔ basigi de bɛ ka ɲini nin ko la jamana faamaw da ka don a la walasa mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka jisuma kɛ i koliji la a kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔ ye a kɛra chrétien diinɛ ye a kɛra silamɛ diinɛ ye nka o n'a ta o ta limana ko jɔnni de bɛ nin maa damadɔ ninnu kɔfɛ limana ka se ka diinɛ fila su ka kɛ ɲɔgɔn kan n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala b'a kɔnɔ dɛ limana a kan ka maa bila ka i miiri kosɛbɛ sabu min ye jamana faamaw ye olu wulilen bɛ k'u jɔ ka tɛmɛ ni an ka jamana sariya min bɛ yen n'ale bɛ bɔlɔlɔ kana ale ko kuntanw kɛlɛ n'o ye procureur Adama Kulubali pôle national de lutte contre la cybercriminalité an y'a fɔ ten limana tarata décembre kalo tile 31 min ye imam wajulikɛla n'o ye Mahi Watara ani Abdulaye Koyita olu welela k'a fɔ ko kuma bɔr'u da ka ɲɛsin chrétien diinɛ tigilamaw ma limana u welela ja dɔ de bɛ ja min na ale folofolola maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko ja in kɔnɔna la kumaw de b'a da juguya kumaw de b'a kɔnɔna la kuma minnu bɛ yen n'a bɛ chrétien diinɛ lagosi limana o ma tɛmɛ min ye révérend pasteur Michel Samake n'a bɛ marabolo kɔnɔ u k'a ma ko Tinkile filɛ nin ye Welesebugu mara la limana ale fana ka sɔrɔ ka bɔ kuma si tɛ yen a fana ma min fɔ ka ɲɛsin silamɛ diinɛ ka ciba sanuma in ma n'o ye kira Muhamadu ye kisi ni nɛɛma b'a ye limana ka dɔgɔyali foyi tɛ yen a ma min fɔ a tɛ n da a b'a da ka ɲɛsin o ma limana nin kɛra jaabi ye min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité a ka sɔrɔ ka fan fila in bɛɛ wele fan fila in welele bɛɛ ye ɲɛfɔli kɛ imam Abdulaye Koyita ale ka ɲɛfɔli la hali n'a sɔrɔla olu mɔgɔ fila welela o kɔfɛ o dugusajɛ ni pôle national de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ don a fara jama na kosɛbɛ sabu diinɛ ɲɛmaa fila minnu welela n'o ye imam
Mahi Watara ani Abdoulaye Koyita ye olu ka weleli la awa ko silamɛw caman taara awa k'u ka nisɔngoya yira hali n'a sɔrɔla o kɔfɛ limanaw u bilala ka taa u ka so o kɔfɛ pasteur révérend min ye Michel Samake ye ale fana ka bɔ ka kuma fɔ nin cogoya la yɔrɔ a kɛra jaabili ye jamana faamaw de ka sɔrɔ ka wuli ka ko in ka a ɲɛɲini k'u da don a la limanaw an b'o de dangan na a ma taa hali au conseil islamique ka wele dakan kɔ sabu au conseil islamique ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Cherif Ousmane Madani Haidara min ye alamisa janvier kalo tile 2 san 2025 limanaw ani Bamako archevêque ba n'o ye monseigneur Robert Cissé a n'a ka délégation olu taara au conseil islamique la sankura foli hukumu kɔnɔna la limanaw kuma in ji dara a sɛnɛ ka yen fana Cherif Ousmane Madani Haidara yɛrɛ ko kuma in kɔni fɔra nka tiɲɛ yɛrɛ la ala ko tiɲɛ ko ale t'a kalama k'a fɔ de kuma dɔ de bɔra dɔ de da ka ɲɛsin alisilamɛ diinɛ ma walima ko dɔ de alisilamɛ diinɛ dɔgɔya Cherif Ousmane Madani Haidara ko ni nin ko yɛrɛ tɛ k'ale taatɔ yɛrɛ dɛ au conseil islamique la dɔ de ye kuma in fɔ ale ɲɛna nka Cherif Ousmane Madani Haidara ko ale bɛ min fɔ nin na k'a fɔ de chrétien silamɛ a ka can sanbahirika ye nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan baasi si t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko ala yɛrɛ limanaw an dabama yɛrɛ ko ni i b'i ka diinɛ la i kana sɔn fiyewu ka i ka baasi ka se diinɛ wɛrɛ ma n'o yɛrɛ kɛra a bɛn'a fɔ e bɛ diinɛ min na i dalen t'o la Cherif Ousmane Madani Haidara nin kuma fɔ ka ladilikan di ko nka k'a b'a ɲini pasteur monseigneur min ye Robert Cissé a ka kuma chrétien diinɛ mɔgɔw fɛ u fana ka ji dɔɔni k'u koliji la silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ka sabali diinɛ fila in u bɛɛ ka to sigi la bonya ani karama kɔnɔ sabu o de ye fɔlɔfɔlɔ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a fɔ de diinɛ dɔ bɛ dɔ dɔgɔya ko a ma dabɔ o kama an bɛ don min na ko bi limanaw ni maa wɛrɛ de bɛ ka ninnu su ko au conseil islamique kɔni ɲɛmɔgɔ ale kɔni y'a ɲini de fan fila bɛɛ fɛ bɛɛ k'a lajɛ futinɛ nafa foyi tɛ a la kuma de ye nin ye limanaw nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la yan'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ limanaw fasiride sɛbɛn in y'a jira k'a fɔ ko min ye alimami maa 100 ɲɔgɔn na k'olu ye kalan dɔ sɔrɔ ka bɔ Maroc jamana kɔnɔna la n'i y'a lajɛ kalansoba min n'a tɔgɔ dalen bɛ Ura Mohamed VI la min filɛ Araba Maroc jamana kɔnɔ ko a bɛ se alimami 100 ma minnu sera ka kalan sɔrɔ yen nɔ limanaw u segira ka na faso kɔnɔ Mali la yan ko u ka jɔnjɔw n'o y'u ka diplôme o dira u ma n'i y'a lajɛ o baara kɛra min ye sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 4 san 2025 centre international de conférence de Bamako la jɛrɛkɛyɔrɔba min bɛ Bamako yan limanaw a jala k'a fɔ ni alimami 100 u y'u ka sɛbɛnw sɔrɔ min ye kalansira min n'o ye Mourchidine ka taa se Mourchidat ko u kalanna o la n'i y'a lajɛ u ye kalan ninnu sɔrɔ Institut Ura Mohamed VI de la Maroc ko min ye jamanakuntigi ye ko in denfaya tun bɛ ale de bolo nka minisiri min n'o ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Maïga ale de tun bɛ a ko kɛnɛ kan ka taa se min ye an ka minisiri min bɛ diinɛ ko kunna ale fana tun bɛ yen nɔ limanaw n'i y'a lajɛ alimami maa 300 ɲɔgɔn na olu de kan ka kalan in kɛ nka maa 100 fɔlɔ olu tilala olu nana k'u ka sɛbɛnw di u ma n'i y'a lajɛ limanaw nin ye bɛnkan de ye Mali jamana ni Maroc jamana cɛ san o san i b'a sɔrɔ alimami 100 ɲɔgɔn na olu bɛ ta ka taa u kalan diinɛ taabolo la wajulu kɛcogoya limanaw ani nin waati laban ninnu na jadi wale min bɛ diɲɛ kɔnɔna la bi n'o ye terrorisme ye k'u kalan o la u ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye an bɛ don min na ko bi limanaw ni alimami damadɔ maa 100 ɲɔgɔn na min ye alimamiw tɔgɔ la maa min kumana o ye Yaya Cissé ko ko kalan min kɛra nin ye limanaw ka dɔwɛrɛ tɛ bɛn ni basigi ni tɛgɛ ni ɲɔgɔn ni yafa k'a bɛ dabɔ o de kama silamɛya yɛrɛ bɛ min ɲini limanaw n'i y'a lajɛ min ye docteur Mamadou Kone limanaw minisiri min b'an ka diinɛ ko kunna ale fana y'a jira k'a fɔ ko ni kalansira min filɛ nin a bɛ kɛ sababu ye alimamiw sira caman kan n'i y'a lajɛ diinɛ bɛ fɛn fɛn fɔ bɛn ni kelenya la u taara kalan o de la général de division Abdoulaye Maïga ale fana ye hakililajigi kɛ
n'o y'an ka premier ministre ye k'a fɔ ko jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔ général d'armée Assimi Goïta min ye diinɛ ko ye yɔrɔ diinɛ ko ale kuma ka ca kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛɛ da man ka don a la minnu taara kalan sɔrɔ sisan jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnena hali jamana 3 minnu farala ɲɔgɔn kan n'o ye Alliance des États du Sahel ye olu bɛ min ɲini bi o ye bɛn ni basigi de ye ninnu kɔni jɔyɔrɔ kan ka bonya o la kosɛbɛ n'o ye ka wajulu kɛko ɲɛ ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka ɲɛ jamana a jala k'a fɔ ko alimami minnu kalanna muso damadɔw fana b'a la minnu ye kalan in sɔrɔ jamanaw n'u fana bɛna se ka diinɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye kunnafoni de filɛ nin ye limanaw Nouvelle Horizon an bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ni kunnafoni min ye o ye jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta limanaw k'a makɔnɔnin bɛ min ye an filɛ kalo min na nin ye o dɔgɔkun sabanan janvier kalo in dɔgɔkun sabanan jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ko a makɔnɔnin bɛ Kulukoro mara la n'i y'a lajɛ général d'armée jamanakuntigi ka taama laban min kɛra san 2024 Buguni mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lithium bɔyɔrɔ min n'o ye Gulamina ye jamanakuntigi ka taama laban kɛra ye ko n'o ye san 2024 taama laban ye san 2025 taama fɔlɔ k'o bolodalen bɛ ka taa Kulukorokaw fɛ yen jamanaw ko kunnafoni yɛrɛ dira décembre kalo tile 26 tɛmɛnen de Kulukoro gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Muhammad Asagaidu Haidara ale de ye kunnafoni di n'i y'a lajɛ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka nin taama min n'a bɛna kɛ Kulukoro mara kɔnɔ jamanaw baara dɔw bɛ yen a bɛna olu kɛ a fɛ baara ninnu dɔw bɛ yen i n'a fɔ Kulukoro u ka balontan terrain ko a bɛna o koromokari ka taa se a bɛna yɔrɔ dɔ birikiden fɔlɔ da n'o ye Kulukorokaw ka laada ɲɛmaw u ka laada ɲɛmaw légitimité traditionnelle olu ka bulonba a bɛna o fana birikiden fɔlɔ da o mana bɔ yen limanaw kunnafoniw y'a yira cogo min i n'a fɔ directeur de cabinet a ko min bɛ bolola ndolanci kɛnɛ dɔ n'o ye basketball terrain dɔ fana ye a bɛna o fana birikiden fɔlɔ da limanaw o ye basket cɛyɔrɔ cɛɲumanba yanni nin taama in kɔni ka se Kulukoro mara ɲɛmɔgɔ gouverneur ani société civile Kulukoro olu kɔni bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen la ka jamanakuntigi kunbɛn a ka nin taama in a bɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ cogo min na Shaibu Tarawele limanaw ale de y'a sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw an bɛ don fasiridi sɛbɛn min kɔnɔ soir de Bamako limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye san kura ye yɔrɔ laada la i b'a sɔrɔ san kura kɔni fiɲɛ kura mana wuli ka ban i b'a sɔrɔ a tɔ tora l'heure damadɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nɛgɛ kaɲɛ fu falaki waati o bɛ kɛ san yɛlɛmanen limanaw ko den kuranin min n'ale de kɛra san den kura fɔlɔ ye o sɔrɔla Bamako yan min bɛ cɛ don limanaw ka kilo yɛrɛ a tɛ tɛmɛ kilo 3 ɲɔgɔnna kan o kɛra CCR min filɛ nin ye commune 5 la Bamako yan ko den fɔlɔ min bangena san 2025 ko cɛmisɛnnin don kilo 3 ɲɔgɔnna a bangena Bamako yan limanaw min ye a ba ye o tɛ tɛmɛ san 19 kan o yɛrɛ ye denmisɛnnin limanaw ko nɛgɛ kaɲɛ fu falaki tɛmɛnen ni fu falaki ye san 2025 yɛrɛ o danaya gosilen ko nin den a bangena quartier Mali la sigida dɔ don Bamako yan ko a somɔgɔw n'o ye Kawu ani Umu Danbele olu kɔni ye ministre min bɛ den ni denbaya min ye madame Jara Jɛnɛba Sanogo k'olu taara bɔ den a somɔgɔw ye limanaw ka sɔrɔ ka dugawu kɛ den ye Ala ka simamɔ ka balo fa n'a ba ye limanaw ka sɔrɔ ka min ye minɛnw d'a ma n'o ye jɛyali minɛnw ye u ka sɔrɔ k'u janto den in na limanaw min ye ministre min b'an ka kɛnɛya ko kunna Asa Bajalo Ture ale ka yamaruya kɔnɔ a ka secrétaire général docteur Abdoulaye Gindo olu tun bɛ centre de référence CCRF min filɛ quartier Mali la ko nɛgɛ kaɲɛ 20 k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 20 tɛmɛnen sanga 30 u tun bɛ Sogoni ko sufɛla yɛrɛ fɛ u ye kɛnɛyaso ninnu caman de don ɲɔgɔn na limanaw o kun ye min ye yɔrɔ san yɛlɛma ninnu na girinw bɛ kɛ ɲɛnajɛw bɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ sirabaga boliw kɛ siraban kasaratɔw ka se ka t'u ɲɛda olu kan a jala k'a fɔ kɛnɛyaso fɛn fɛn kɔni bɛ yen n'u sera yen u y'u ɲɛda yɔrɔw kan walasa
k'a dɔn maa minnu bɛ yen siraban kasara kɛra minnu sababu ye ko hôpital du Mali la ko maa 21 olu de siraban kasara sɔrɔ yen nɔ o ye jate ye min bɔra jamanaw min ye Pongé a jala k'a fɔ directeur colonel major docteur Soumaïla Keita ale ka ɲɛfɔli la o bɔra yen waati min na o y'a sɔrɔ ko o kɔni maa kɔni ma taa ye min joginna siraban kasara y'a sababu ye min ye centre hospitalier universitaire Kati Gabriel Touré ani hôpital du Mali u ka taaliko fɔlɔ yen nɔ décembre kalo tile 31 sufɛla fɛ limana a jala k'a fɔ ko délégation in u taara sɔrɔ maa 6 ɲɔgɔnna k'olu joginna siraban kasara la maa 2 bɛ yen olu de ta kun ka jugu kosɛbɛ kunkolo yanfan o la yen nɔ limanaw Suwade Bamako kelen ale ka kuma la limanaw ko Algérie jamana yɛrɛ bɛ mun de nɔfɛ Mali ko la sa Algérie tɛ Mali ye ka to yen ten sa wa ningali de kelen bɛ Suwade Bamako fɛ alima Algérie don jumɛn de a bɛna Mali to yen Mali jamana ka lafiya ten sa Algérie dun tɛ jamana tɛ min tile kelen jɛyara k'i yɛrɛ jɛya Mali ye o ma kɛ Algérie fɛ fɔlɔ ka ɲɛsin Mali jamana ma o de la Suwade Bamako kelen bɛ ka ɲininkali to min kɛ bi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ ma ko diplomatie Algérie ni Mali cɛ kɔni kɛn bɛ pati kolonba jɛ de ye a man di fiyewu sabu ko Algérie don jumɛn de a bɛna i yɛrɛ jɛya Mali ko in na o kuma sɔrɔla mun fɛ limanaw an ka ministre min n'o ye min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Abdoulaye Diop kɔsa in n k'a fɔ araba tɛmɛnen janvier kalo tile fɔlɔ ale y'a yira k'a fɔ Algérie bɛ kɛwale min na yɔrɔ ale de kun ye taamaba fɔlɔ ye Mali ka bɛnko kuma la accord d'Alger Algérie de kun ye o kuma fɔbaa ye o Algérie kelen jamanaw o tɛgɛ minɛna bɔrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko bamanciw siga t'a la ale de bɛ bamanciw senkɔrɔma dondo a kɛra dogo ye a kɛra bangini ye o Algérie tɛgɛ tara o la o dalilu sɔrɔla k'a fɔ bamanciw ale de b'u bisimila a ka jamana kɔnɔ wa ale de b'u su ka kɛ Mali kan limanaw Abdoulaye Diop ko bɔ kɛra nin bɛɛ lajɛlen kalama nka limanaw nin si ma Algérie bɔ Algérie ka ministre min n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna n'o ye Ahmed Attaf de y'a yira k'a fɔ ko Mali k'a lajɛ ko k'a ka ayiwa a bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ ka min ye jatigɛ wale kɛlɛ k'a ka fɛɛrɛ in k'a ka falen e b'i ka jamana kɔnɔ e bɛ k'i ka jamana labaara kungo bɛ e da la mun bɛ e da don jamana wɛrɛ kungo la kabi waati jumɛn Algérie bɛ Mali bɛnko kuma na bɛn in bolonɔ bilala a ma se ka nafa foyi ɲɛ Mali ye o bɛnko kuma o farala k'o fili ka b'o de kɛra Algérie ma se ka o dayɔrɔ sɔrɔ a fali la kuma bɛɛ i n'a sɔrɔ a na bɔ ka kuma dɔ fɔ o ka nin ministre min n'a bɔra ka nin kuma in fɔ nka limanaw a jaabira jaabi ko cɛ ɲuman na an ka ministre in fɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop k'a ma k'a ka u k'u janto u yɛrɛ kungo min b'u da la u k'o ɲɛnabɔ fɔlɔ limanaw o kungo in tɛ dɔwɛrɛ ye u ka ko Kabili o bɛna fɔ o ye bamanciya wale min fana daga bɛ Algérie da la u k'u jija o la hali bamanciya wale min n'o bɛ Algérie ni Mali cɛ limanaw Algérie k'i jija o la o ka ɲɛnabɔ yan'a ka i da don Mali kungo la kabi bamanciya wale jatigɛ wale ye Mali sɔrɔ jamana si ma bɔ k'a fɔ k'i ye Mali dɛmɛ ka nin bamanciya wale in ban Mali de y'i jɔ i yɛrɛ kolo la fo ka se bi la dɔɔni a bɛ ka a ka jamana furan ka jɛ Algérie bɛna mun fɔ Mali ye bamanciya wale kɛlɛli la ko yan'a ka i da don maa wɛrɛ kungo la a k'i jija a yɛrɛ kungo la an ka ministre in n'o ye Abdoulaye Diop ye a ko Algérie Mali tɛna kɛ jamana ye k'a fɔ k'a bɛna kalan wɛrɛ sɔrɔ Algérie fɛ bamanciya wale la ni Algérie ye ka nin ministre ye nin kuma fɔ limanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ Algérie yɛrɛ de furadama a ma si foyi ye Mali tɔn na kuma bɛɛ kumaw dalayini kumaw walima kuma minnu bɛ yen n'o bɛ futinɛ wuli ko kɔsa in na Mali jamana ni Burkina ni Niger yɔrɔ olu farala ɲɔgɔn kan n'i y'a ye olu farala ɲɔgɔn kan jamana u bɛ fɛ de ka u kɔgɔ da fɛn na fɛn min bɛ yen n'a y'u dabali ban n'o ye bamanciya wale maa si de ma sɔrɔ mun ye jamana ninnu dɛmɛ n'a fɔra olu b'o baara la confédération dayɛlɛla alliance dayɛlɛla jamana si ma ye k'a fɔ k'i na u dɛmɛ u kungo la Algérie bɛna mun ɲini Mali ko la bi n'a b'a jija a kungo la a k'i dabɔ Mali kungo la a k'i jija a yɛrɛ ye Abdoulaye Diop de ye nin fɔ a ye dɛ limanaw kunnafoni de ye nin ye an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ fana Bamako mairie ba yɔrɔ Bamako mairie ba délégation spéciale de kɛlen bɛ ka ale
ale de délégation spéciale de b'ale ɲɛma bi limana a jala k'a fɔ o délégation spéciale in awa ko a ɲɛmɔgɔ n'o ye commissaire Bala Traoré yalima a bɛ ka tulonkɛ kɛ mun de la bi ko baarakɛla dɔw bɛ yen n'o ye prestataires ye olu ka baara kun bɛnnen bɛ min ma o ye jiboli siraw n'o ye caniveau ye olu ɲɛ bɔli limanaw kana se k'a daminɛ san 2019 wari min kun kan ka di olu ma limanaw wari ninnu a baara bɛɛ kɛra k'a ban pewu k'a bila ka taa min ye trésor la nka ko masa min ye ala ye min ye commissaire Bala Traoré n'o ye délégation spéciale min fɛnɛ mairie la limanaw ko a ma sɔn ka ninnu ka wari di u ma yalima Bala Traoré kun jumɛn na baara kɛra wari min kan ka di ninnu ma a bɛ san joli joli bɔ ninnu ka wari ma se ka di u ma limanaw waati n'a ka waati e ko an t'a bila yan ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladira kɔnɔna la kuma na an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ aw ni ce a kan